marquer les buts à chaque match. Pour marquer les buts à chaque match. Amadu le guide machine ro. Amodenkɛ a denkɛ a n'a ka kalanden fitinin Amadu le guide noir. N'a fɔ olu b'a ye. Bi ka bɔ bi ko n bɛna reset dɔ di jeunes ma surtout minnu bɛ balontan na a kɛra kɔfɛ tubabula o a kɛra farafinna o a kɛra saro ye a kɛra fɛn fɛn il faut que i ka nin utiliser surtout n'i y'a ta kan i bɛ Badara Ali sɛbɛn en forme d'une case i n'a fɔ kazi i b'a sɛbɛn papiye jɛman sanfɛ feuille tɛ papiye écriture tɛ papiye mun na tɛrɛntɛrɛn tɛ papiye mun na i b'a sɛbɛn o sanfɛ en forme d'une case i bɛ sɔrɔ k'a don k'a kuru k'a don i ka sosɛti jukɔrɔ soit i b'a don i ka bracelet kɔnɔ donc i bɛ balontan kɛ n'a ye n'i y'a kɛ don min na i bɛ bi don mais chaque fois i b'a renouveler chaque fois ni match kɛ n'i tilala i b'a bɔ i b'a fili i b'a bila ji la comme ça don wɛrɛ tuguni i bɛ tila k'a kɛ tuguni ale ta ye o de ye quoi voilà donc k'o di balontannaw ma surtout minnu bɛ Europe soit minnu bɛ hali farafinna yan yɔrɔ la bɛɛ bɛ se k'a utiliser voilà Amadu le guide machine ro a y'a partager ka aimer ka partager ka aimer bɛɛ k'a sɔrɔ a teriw a jɛɲɔgɔn bɛɛ k'a sɔrɔ Allahumma salli ala Muhamadu wa ali Muhamad